an balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazara san kalo sabanan ye marisi kalo ye bi y'o tile saba ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an b'a dɔn k'a fɔ bi y'o tile 19 ye jate la san kalo 7 don hejira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurumba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ arasibacɔ Mali ministre ɲɛmakɔrɔ n'i y'a sɔrɔ ye Dr Bobo Sise ka taa fara arasibacɔ olu maa 7 minnu tun bɛ n'i y'a sɔrɔ a tun yiralen bɛ k'a fɔ k'u ko k'u bɛna fanga dafiri kɛ kunun ko kiiri tigilamaw y'a yira k'a fɔ k'u nɔ tɛ ko la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw de bɛ bi minnu b'a la ka fara ɲɔgɔn kɛ ka denmisɛnninw k'u ta ka hakilajugu d'u na ka taa marifa d'u ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la. Jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔ k'a fɔ sura kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɛbaw u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin sangaw fɛ yen ka taa an ka gendarmelakaw dagayɔrɔ dɔ ka taa gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin olu ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi min y'an ka jamana kɔnɔ na Comatex o min ci ka dɔ k'a fɔ o min ye finidilayɔrɔba y'an ka jamana kɔnɔ na bibi na gɛlɛyaw b'o kɔnɔ na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ bɛlɛkɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ na k'a dɔn k'a fɔ majan kabini fanga kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ o bɛ na waati min na fɔrɔɲɛra fanga sigilen kɔfɛ kumaw kun cayara kabini ka dɔn k'a fɔ décembre kalo tɛmɛnen in kɔnɔ na wulikajɔ tun taara k'a yira k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛmakɔrɔ Dr Bobo Sise ka taa se maa dɔw ma n'i y'a sɔrɔ dɔ ye PMI cakɛyɔrɔ o ɲɛma ka taa bila jamana kuntigi kɔrɔ yɛrɛ jamana kuntigiso la min ye ka dɔn k'a fɔ cɛba dɔ min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ ale ka baara tun bɛnnen bɛ yen ma k'a yirala k'a fɔ k'olu de tun ye maa 7 bɔɲɔngo k'u tun b'a fɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin furancɛla fanga maa ɲɛmaw ma ka fanga kɔni k'a sonsoro k'a dafiri o kuma minnu bɛ yen ko ŋaniya ɲuman t'u la ka ɲɛsin fanga ma n'o kɔni kɛra ɲɔgɔn sama-sama ye wulikajɔ kɛra o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se ka tɛgɛ da u kan u tun bɛ sariya bolo kan o kumaw kɔni cayara sariya tigilamaw ye wulikajɔw kɛra a fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ minnu minɛ na olu ka maa ɲɛmaw olu ka lafasalibaw ni ka taa se u minɛ bɛ maa minnu bolo ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ an b'a lɔn k'a fɔ kunun ko chambre d'accusation n'i y'a sɔrɔ o ye kiiribulon kɔnɔ na minnu ka baara tɛ dɔ wɛrɛ ye ka se ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen ta ka se k'a dɔn ni nɔ bɛ ko la k'i ɲagin olu ye ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura kɔni kunun ko k'a yira k'a fɔ maa ninnu kɔni k'u kana bilalen don k'u sababu kɛ ko fɛn minnu fɔr'u nɔ na ko sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛra olu fɛ e ka dɔn kisɛma ye jamana k'a fɔ ko tɛnɛya kama a bɛ se k'i tɛgɛma da kan k'u minɛ kun ye nin ye o de kama k'u kɔni ka dɔn k'a fɔ u bɛ kɛ olu k'u bolo b'o kan sariya y'a bolo ka kunungo nga u y'a yira k'a fɔ u b'a yira bɛɛ la hali bi foto de bɛ yɛlɛ ka to sariya kɔ sariya kɔni ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ bɛn ma kan sariya tɛ bɛn ma kan dɛ sariya bɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ yɛlɛ de kɛ n'a dɔn yira min na e ni min ka kan o bɛ kɛ n'i nɔ tɛ ko la min fana bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kan ka kɛ n'o ye kannabila ye k'o bɛ ɲɛsin ma an b'a dɔn k'a fɔ nin ye ka dɔn k'a fɔ u fɛmaw caman bɛ k'u nisɔndiya kosɛbɛ nka dɔw ka fɔ la ko nin sen fɛ ko maa dɔw tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maa dɔw b'u la min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale ka baara kɔni n'o tiɲɛna ko yalima ne nin ko sigira sen kan n'a fɔra k'u bilala tan yalima o ko bɛna kɛ cogo jumɛn de la bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la nka min kɔni bɛ yen n'o jabajɛlen bɛ sariya y'i bolo b'u kan na fɛn o fɛn i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana basigi n'a lafiya ye o bɛ dan kɛnɛma sira o sira fɛ ala k'u baaraw ni k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ durakaw fɛ yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin cɛ dɔ ma k'ale minɛ cɛ in yɛrɛ tɔn min bɛ yen n'a bɛ wele kamisariden k'i ka dɔn k'o maa tun don k'u tun bɔra i ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛ dɔ de la a na kɛ a taatɔla so maa dɔw taara ni ka taa a kɔni ka taa wele ni ka taa n'a ye fo nin yɔrɔ in na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka taa ɲininiw bɛ ka taa ka ɲɛsin ma an b'a dɔn k'a fɔ cɛ kofɔlen k'a ma ye fɔlɔ kunnafoni si ma dɔn a na maa caman ka fɔ la ko nin min bɛ ka kɛ bi ko ne ye jateminɛ ko nin ye gɛlɛyaba de ye sigidaw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen bɛ bi ɲɔnɔna lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa caman jɔrɔlen bɛ k'a fɔ bi n'i bɔra i segicogo b'i kamana gan ka tila ka nin ɲɔgɔnnaw ye bi ko nin ye dabalibanko de ye maaw kɔni ka fɔ la ko fɛɛrɛ ka tigɛ joona ka kana boli yɔrɔ nɔ tɛ k'a bɛ don gɛlɛya bolo ka da an bɛ dugawu de kɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ye wulikajɔ ta se nin cɛ ma walima minnu bɛ nin ɲɔgɔnna wulikajɔw ta ka ɲɛsin maaw ma an ka jamana kɔnɔ ala k'an don kalo dibi la
namburai ambalada ka fo kunnafoni kɔni carilen bɛ nin waati na an ka jamana kɔnɔna na kɔ kana bɛɛ kan ka janto yɛrɛ la ni k'o k'i ta se a yirala ka fɔ ko nin waati ninnu kɔnɔna na maa dɔw de bɛ minnu b'a la ka denmisɛnnakaw ka hakilijugu dɔw la kunnafoni na dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na ko i ka dɔn ka jateminɛw kɛra ka bɔ ni maa dɔw ye Sikaso marabolo yɔrɔ dɔw la Bamakɔ ka taa se Segu ma u b'a la ka marabolo caman lajɛ bi min ye waleyajugu kɛbaaw ye u bɛ taa denmisɛnninw de sɔrɔ k'a fɔ ko ale bɛ baara ɲini wa n'i k'i bɛ baara ɲini u bɛ wari ba f'i ye a dɔw bɛ k'u b'a la k'a f'u ye k'u b'u sara kalo la 10,000 dɔw 15,000 ka denmisɛnninw n'u bɛ bɛn a kan wa i ka dɔn o yɔrɔnin na u bɛ sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ n'u taara n'e ye k'u bɛ taa baara la dɔrɔn i bɛ taa i yɛrɛ ye kulu dɔw kɔnɔ n'o ye jadi waleya tigilamɔgɔw ka hakililaw ye ka sɔrɔ ka taa marifa d'u ma k'u bila kalanw na o yɔrɔnin bɛɛ la ka marifa d'u ma k'a fɔ ko baara min don u b'u sara kalo la k'a wari kɔni e ka dɔn wari kama bi ko denmisɛnnin caman bɛ yen bi minnu b'a la ka taa a ko da fɛ a yirala k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ dɔgɔ fana tɛmɛnen ninnu yɛrɛ la k'u y'a camanba de kɛ e ka dɔn maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye denmisɛnnakaw ye ka hakilajugu donna ka taa u dege k'o bilama e ka dɔn bi ni maa min e ka dɔn k'a fɔ kurumari kɔfɛlaw lajɛ ka taa i ka dɔn k'a fɔ fala kɔfɛlaw la min e ka dɔn k'a fɔ kurumari marabolo yɔrɔ minnu bɛ yen ka taa Masina marabolo la ka taa Tɛnɛguma yɔrɔw la ko nin bilama de dili donnen bɛ bi u bɛ denmisɛnnin dɔw ta sango bi minnu bɛ yen n'an b'olu wele ko gɛrɛbudenw k'u b'a la k'o camanba hakilila yɛlɛma ka taa nin bolo in kan maa caman ka fɔ la fɛɛrɛ ka tigɛ jamana fɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ yira k'a fɔ n'Ala sɔnna ma nin ko min n'a bɛ ka kɛ k'u sɔminen b'a ko la wa i k'a dɔn jateminɛw bɛ sen n'a kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ maa o maa ye nin ɲɔgɔnna dɔ ye i kan ka fɛɛrɛ balilen tigɛ i ka fanga bonda ni ka hakilila in se a dɔ bɛ dɔ la ŋaniya min talen b'u fɛ e ka dɔn ŋaniya bɛ da sira la Ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye an balana k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔna na min ye i ka dɔn k'a fɔ basigibaliya ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma ni o ye min ye i ka dɔn k'a fɔ bi basigibaliya an ka jamana kɔnɔna na o bɛ ka waleya ka taa fɛ n'aw hakili b'a la dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ dɔ bɛ yen wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra o ye maa caman guwan i kamana na wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka dɔn k'a fɔ i ka dɔn denmisɛnnaka dɔw olu bilama ka se ka ɲɔgɔn bɔnɛ i ka dɔn ɲɔgɔn ni na marifa kɔnɔ u kɛlen bɛ marabatiga ye bi an ka jamana kɔnɔna na dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na sibiri don joyila marabolo kɔnɔna na an ye kunnafoni sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko cɛ dɔ k'i ka dɔn ko dɔ ye marifa ci maa fila la cɛ kelen u ni tɔɔrɔ la ka muso kelen kɔni k'o jɔngin yaasa ka piratigɛ d'a ma an balimakɛ b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu e ye jɔnni Dawuda Funba ne ye sigida yelen président ye de la cercle kɔnɔna na donc ne RPM jeunesse Kaladugu ne y'o fana ɲɛmɔgɔ ye Dawuda Funba an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri tɛmɛnen na ko wulikajɔ dɔ kɛra aw ka mara kɔnɔna na wulikajɔ min n'a kɛra sababu ye ko fɔ ka maa dɔ bɔ nani na ka tila ka maa dɔ jɔngin joyilakaw fɛ yen a ko kɛra cogo di ok bi an yɛrɛ bɛɛ kamana gannen don dugu kɔnɔ yan nɔ parce que i y'a fɔ cogo min na sibiri su ka dugu jɛ kari la an ye kunnafoni sɔrɔ kari don tileganfɛla wagati fɛ k'a fɔ ko su fɛ marifatigiya dɔ bɔra donc polisiw taara yɔrɔ la donc an ye kunnafoni laban minnu sɔrɔ o b'a yɛrɛ na k'a fɔ denmisɛnnin fitinin dɔ bɛ yen ko Amadou Diallo a sisan bɛ parce que u ka mɔgɔw yɛrɛ ka kunnafoni donc cɛnin ye fin 2006 de i y'ali san 18 bɔ fɔlɔ donc o de kisɛ cira o la ani fille de joie dɔ bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ ko sunguruba prostituée donc o fana kisɛ cira ale fana na fille de joie in kɔni problème ba t'ale la parce que a banna dɔɔnin mais Amadou Diallo in de n'o ye an yɛrɛ dɔgɔkɛ ye donc ale de tora fɛn na ni min kɛra a ko kɛra aw yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw la yalima a tali a ye jateminɛw k'a ko kan a ko kɛra cogo di kisɛ ciru la cogo di jɔn ye kisɛ ciru la a ka sɛgɛsɛgɛliw la bon an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi an bɛɛ kɔnɔ gannen don ka sababuya kɛ o de parce que kisɛ ciru la cogo min polisiw ko k'u bɛ enquête la fɔlɔ donc jeunesse kɔni anw minnu ye jeunesse an y'an seko kɛ an ye min kɛ donc an taara famille la ka taa foli kɛ ka kunnafoni ɲini cɛkɔrɔba fɛ hakilina min b'a la bi donc cɛkɔrɔba in yɛrɛ alamɔgɔ de don bi Amadou Diallo in fana kuranɛ kalanden de don a yɛrɛ fakɛ ka fɔ la a ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnnen bɛ kalama l'école kɔnɔna na donc a bɛ madarasa la tileba mana bɔ fana a bɛ taa garibuya la Bamakɔ donc ale ka laɲini kelen min b'a fɛ bi o ye bari bɛ se ka datugu cogo min na ka bɔ u ka sigida kɛrɛfɛ parce que hali sini an t'a dɔn a kɛra cogo min Amadou Diallo in denmisɛnnin fitinin de don et puis mɔgɔ min don fana Ala tun y'a kɛ lujuratɔ parce que a tigɛ tigɛlen don donc a bɔra fana de k'a bɛ taa terikɛ dɔ bila kunnafoni laban minnu sɔrɔla o ye o ye mais mun y'a tɔ kisɛ cira la jɔn ye kisɛ caya la a kɛra circonstance jumɛn kɔnɔna na donc tiɲɛ na an ma se k'a dɔn a kɛra cogo mais bi jeunesse kɔni an déterminen don an ka laɲini ye min ye faamaw fɛ parce que polisiw ko k'u bɛ enquête la o ye kunnafoni jɛlen bɛ se ka bɔ ko in ka cogo min cɛnin ni a saya kana kɛ ten et puis minnu fana banana a ɲɔgɔn kana kɛ joli an bilen parce que an bɛ se k'a fɔ ase an ka hakilinajigi la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye donc min yɛrɛ y'an kɔnɔ kan fana kunnafoni fɔlɔfɔlɔ minnu dira olu de dicogo y'an kɔnɔ kan parce que cɛnin ni hali ni y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko san 19 tɛ mais an y'a ye gafe dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko cɛnin ye san 19 ye donc o âge ninnu fili kɛr'o la cogo di
muna u kɔnɔ k'u sɛbɛ ka sɔrɔ u ma kunnafoni jɔnjɔn ɲini donc an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi an kɔnɔ yɛrɛ gannen don an kɔnɔ gannen don mais laɲini min b'an fɛ dɔrɔn nin ko in ka se ka jɛya cogo min comme polisiw ko k'u b'u ka baara la donc an tɛna se ka bulon ɲɛ parce que u bɛ sara n'an ka nisɔngɔw de mais an bɛ min ɲini u fɛ u ka nin ko in a kɛ sariya ko k'a kɛ cogo min na a ka kɛ ten et puis u k'a kɛ cogo bɛɛ la ni ɲɔgɔn kana se fila joli yan nɔ donc u bɛ se ka kɛ cogo min na ni min kɛlen filɛ nin donc a ka kɛ misali ye mɔgɔw bolo polisiw k'u ka baara ka kɛ cogo la ka enquête kɛ ka kunnafoni jɛlen bɔ ka di dugudenw ma o y'an ka laɲini ye bi filanan fana bari minnu bɛ n'u sigilen don bi a bari o bari bɛ n'a sigilen tɛ sariya kɔnɔna na k'a bɛɛ wuli parce que o de b'a la ka bandiya ni mankan juguya an hakili b'a la waati tɛmɛnenw na mankan dɔ de la ka kɛ a baara damadɔ la joli la dugu kɔnɔna na yan nɔ donc an kɔni ka laɲini ye min ye bi o bari bɛ n'a sigilen tɛ sariya kɔnɔna na a bɛɛ ka wuli ka bɔ yen nɔ donc après aussi justice ka kɛ pour Amadou Diallo kisɛ cira an balimamuso min fana na tuguni o de y'an ka laɲini ye bi. An balona k'a fɔ nin tun ye Joyilakaw fɛ yen Dawuda Fɔnba nin tun y'ale ka pratique a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn kɛra sababu ye Ala ka ko daŋɛnɛmaya ka ko bɔ kɛnɛ kan ka se k'a bila ɲɛdɔn minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen ministre b'an ka jamana kunna n'u ka baara tɛ dɔ yɛrɛ ye dɛ izini kow ka se k'olu baara yakubaya an ka jamana kɔnɔ o ye Haruna Ɲangi ale tun taamana ka taa Comatex kɔnɔ na ɲɔgɔn fanbaliya min bɛ yen bi baara kɛbaaw ni ka dɔ ka fɔ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa sigi ka fɔ dɔw la ka taa ɲɛda kɛnɛ kan Haruna Ɲangi ye kuma min fɔ Segu o filɛ. Comatex lajɛ o de y'a to n nana ne n'aw ka kuma ɲɔgɔn ya k'a fɔ aw ye min bɛ sen na ka société nin ka wuli kura n'a wulila kura an ka laɲini o ye ka machine kuraw ɲini ka usine kura jɔ usine ni a ka produits diversifiés peut-être que an tɛna tissu imprimé dɔrɔn dilan peut-être an bɛ se ka tenue militaire dilan peut-être an bɛ se ka fɛn dɔw fara kan olu bɛɛ sɛgɛsɛgɛli de ka kan ka kɛ ka étude kɛ a bɛ fɔ a ma étude de faisabilité ka partenaire ɲini ka financement sɔrɔ a la ne yɛrɛ ka ŋaniya tun ye 8 mars ka se k'o kɛ ɲina malheureusement problème cayali fɛ o ma se ka kɛ ka da min kan aw ka société wari tɛ yen trésorerie zéro au contraire juru caman de bɛ société la bɛɛ b'o dɔn bon aw ɲana an ni syndicat an kumana ɲɔgɔn ye depuis u sigilen kura an bɛɛ n'a kan ko ka redressement judiciaire kɛ o kun kɛra pour que jurumanitigiw minnu bɛ société nɔfɛ kana aw ka biɲɛw minɛ kelen kelen parce que n'a daminɛna dɔrɔn ni dɔ y'a ta sɔrɔ dɔ wɛrɛ bɛ taa donc juge fana ale bɛ papier de ɲininka n'a bɛ ko min ma ko plan de redressement ou concordat a b'a lajɛ ni min actionnaire ye mun proposé n'o bɛ se ka société bɔ nɔgɔ la pour que minnu ka juru bɛ société la olu kana perdi maa si kana perdi minnu ka juru bɛ société la aw baarakɛlaw b'a la parce que sara minnu ma sara droit minnu y'aw ta ye o bɛɛ b'a la quoi olu kɛ sɛgɛsɛgɛ bɛ ko la pour que aw kana perdi maa si kana perdi an b'o sira kan sisan o ye bɛnkan ye ne y'a sɔrɔ aw ni syndicat ne fana y'a n sɔnna ma parce que solution wɛrɛ t'a la juge y'a ye ko plan nin a ka ɲi a bɛ décision ta a b'a fɔ jurumanitigiw la a y'aw to parce que redressement bɛ na kɛ donc aw bɛ na aw ka wariw sɔrɔ a bɛ se ka mais ni juge y'a ye k'a fɔ ko min fɔra ko boli t'a la a bɛ se ka décision ta k'a fɔ a ye société liquider ala k'an kisi o ma bon à court terme an bɛ o sira de kan sisan an bɛ hakilijaga bɔ fɛ pour atténuer la souffrance des travailleurs o kɔni u b'an ŋaniya u bɛ gouvernement ka ŋaniya la hali ni a man di aw tulo kɔrɔ ni fiɲɛ ma fɔ dɔrɔn fiɲɛ bɛ laban sisan an bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn aw fana aw ka contribuer ka climat apaisé kɛ an n'aw ka direction a y'u bila u ka dɔn u ka entretien minnu ka kan ka kɛ machine la n'o ye labuda de ye parce que kɔrɔlen n t'a dɔgɔw la fili caman kɛra décision na o de y'a to problème ma réglé quoi ni teriyara ka solution ta k'a sɔrɔ solution ɲuman tɛ quoi i bɛ taa problème sɔrɔ a ɲɛ quoi n b'a fɛ o de kana kɛ tuguni quoi ni ala sɔnna ni an ye solution sɔrɔ Comatex ye zena n t'a fɔ ko gɛlɛya tɛ yen dɛ parce que o bɛ ala bolo mais a bɛ janya pour que gɛlɛya ka kɛ la o de ye transition ka laɲini o ye ne yɛrɛ ka laɲini. An balona k'a fɔ nin tun ye ministre Haruna Ɲangi kan ye Comatex min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ bi Segu Sido ani Bazando olu ka wulikajɔw senfɛ ni tun y'a ka kɔrɔfɔ y'o la o y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛn ɲɔgɔn ni ka sabati n'an bɔra ye an bɛ taa san 5 ani 40 la sura ko wulikajɔ kɛbaa dɔ n'o ye marifatigi dɔ olu ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin san an ka finitigilaka dɔw ma waleya in kɛra cogo min na nin waati na an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ ka bɔ san an balimakɛ bɛ min nin waati na. bon min san 5 wɛrɛ kɔnɔ nin wagati na. an ye kunnafoni sɔrɔ ko sura ko wulikajɔ kɛbaa dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin san finitigilaka dɔw ma e tun b'a ko ju la a ko kɛra cogo di. bon sura 29 kɔnɔna na a sɔrɔ n bɛ yɔrɔ in secteur la munumunu na n nana ci dɔw la bon n balila ka marifa mankan mɛn n seginna ka taa a yɔrɔ la n y'a ye direct brigade de don bon n ye moto jɔ yɔrɔ ja bon avant n ka moto jɔ n bɛ gɛrɛ an kɛnɛ blessé kelen ma ko gendarme bon cɛ yɛrɛ filɛ ko minnu tun bɛ garde la sura yen nɔ u mɔgɔ 3 bolo bon actuellement min kelen yɛrɛ fɛ yen sisan komi n kun b'a ka nouvelle sɔrɔ n nana a fɛ yen nɔ a ko min ye fɛn sɔrɔ ale n'o tun bɛ yen nɔ
ani cejalawando donc ya sabu bulle bali ko ni kele so kala akulu ya me alma do bali asoro banyo evacuer ata docteur Sola bal na so adisida bo après la gere mo mo sando ko sobe yoro ni molu to ko jo brigadi krefala don chema janyo na gutona bu nyonje bo yende go mo ko fe kana fo pinna do yoro na kasu masula megen show na kana jo ko fe ta aflege nya so mo na kata ni na kadaran koroma gunu e ta ko para kum para bonno ala bo ñu mo haga ni teme mo goroba ni ni nyena bo asoro mata folo buga ta ga mobile do mene kede mo menen no ba me de gildo ko jonno buga ta ta sma dola ko mene bo ta ta sma dola ko mene kede tamana ga bo to cela ga nyefe do ni ko kala do bi brigadi ko fala lawa kala do ba ko fe dibi ba ko te fla bela ana yi la leje wa sindo ay mo do no puna woro o yitte to machon wala wa ese ga ripli ko kata ko fe do won aso ne wuli ke non e diga ko do wele bulla so mala lu ko ga fa ma après mo ga kude fi wera be lana me ko je fe atagale police ma atagale police ko tire sommation e gati fana bo mi vela mbambulu sa am se ga ko o folo bo mi je santa ga etado ni wakati monna atura wa matala wa bo an sa ga fo wonna bon club do fana ko forsati intervenir bo ne boro yoro na vers horaire forsati na 23h wata ira 29 forsati na 23h fana ra sigi so yoro ne no parce après ne rek la gere ta yoro te na ali ne kartushi do tom mo no kartushi baldo ali nyoro do tom yoro na ko ga prévu fana wa mbalma ke ni mi kele flani sandugu ko natewa sandugu ko na ere mo sama do aro tiria yoro sandugu ko na ere o keninge uluka klaka dange sandugu ko na ma woro bunyango ere fe o muna okera bon debe ga fo yo man wala ngana do te ndiwa o gashinda asenya teru va fo usmara intervenir na pa nera gu jonno ram na newi nego ten pigi ko ma fa ne bolu ki de man maro ko mu wera yi parce que nenu tegum ta sengan comme ça temo metri ngona nyabula bua katakala ngona bua sono takabla so fortement a mo bula arum to soit mo fana ko mo ta ga katakala ngona nyera yi bo ala dire minute ma fo ngera yoro na gana do siga ni shiorema no siga ga baro ga tun o kale una toy mare una to alu akla wo charbon no bora shin so sira fa kana ka sira faraga ji wala ala wo charbon bu kuna feno bumbu no katakala no bana photo danu ruga fini birulu ga do direct tiri kala so ga luga bul ma bono ga fo mona junari parce que nous on a juna to klara na yoro la leni usure nana am dinaram do nana na aso mo ko taraga ba uye moblu kon jeninga aka kuna funu na ata kalmani manitura bon net sa ko manitura mi gan kuna funu do mais staff tu la ko mo tan fla c'est pas vrai tiende mo saba lu garder la essaye so que les balles au soroka mo saba lu garder la kele flow wa daire la juste et ne wala so na la de communication na le jonna signal bora mi ga discuter mala wa mi dram te afo alle ataya nu tele la yoronna o se riposte wa bon pro ya kuma so ya brigadi atagera ni police so cheti teme foshiga chema jango se lo ni police chema jama bi kutron kuru don da na forum point do bo munu kaso wa se police ma bo police wa kala sa tun kaso bu ma fana be no mais afon nungan ko bege kata parce que mi ne jonno la ta ko pindi 3 minutes de wonno fe ko fa bega se ku flega ni ko mouvement ko nola wa tasuma mena yoro lo bega se afendo ta même mutu même jagata tasuma pickup cordo be no fana le tasuma mena la so ga jarata abla ko no bega da bon na fa ko nu atla ta to ni tra fo na mo no musara interview dura parce que guni na nu yoro ko am gerra eta mena guni na nu yoro ko don so am ko nu jajon te ni kuma jarana fana amalona ka foni tuye ambal makero kanye ka bosan sheria kama ambe femi fo anga jamana la ka basigi kuna foni ka chari ka nyesin la kana ba ma ambe bu fo ka flefieula nga ni welelu kera ni nakera juna dobe dola nunu jadi wala tigila ma do be ube munu me nunyana taka nyesi ma uti dange fo de ka don akonana nasura ku nako tan shekin bela e ka do klobi ko yaula adobe dola gelea bade bi soro u jalati gelea kasega nanga kufulaja de bi nanda bifata ile note na ifanda iga frola ni koko munani nkera walma ifanda ifede koko munani nkera adobe dola mi hakila ware utita kanyesima nga anga jamana laka lakana nambora ye
ambalana ka fo bi faranyonga dokera anga jamana kona o faranyonga te dore ka wuliga joke sango yirmara kafu Bamako ere kona na kasega takeda mission bala ile faranyonga kaka na fazoro serara ka nyesi marama ukene ka ukera la jere ka nyefoke Bamako meriba ambalana ka fo lu tola mami benia sole kuma we gagne jakti ale ba nyefo angalame ani sabale be en bulu district de Bamako ale Mali collectivité be c'est la plus grosse collectivité ale ka bona be de par le nombre de population à gérer anga bote comme dugukolo bonya mais ambi mogo haké mi kungo dloni ndwana on ne ka boni Mali sigida la colonie be donc ambena kuma service da be nyamogo be na kuma abina bara minge sangono kata 1er janvier kata bla fo 31 décembre abinuka ubuka bara buluda tugudi ubena ke tugud mena uba ke don mena uba ke kalo mena uba ke trimestre mena e awar bebe jolima joni na ma ke jonga ngamina c'est ça le amna barako leka bon inanta yelema kura min bala bulula kala c'est métier kala no e amba wole ko formation professionnelle façon yo o dile no sigida la kolonuma krengren nyala centre mimbe musabu no ba wole ko centre de formation professionnelle de musabu anga jamana nyamugo baw ya ta ka di maire de district ma ka transférer ama donc kura min ba kono bi oye o fene directrice wolele no ale fene amena ale fene la main aka kuma aba fe ka muni muneke aka centre kono nyina bara takabulu parce que bara kala iba do anga formation académique et fuira sans ame juriste ba qu'il formé ou bien ame affaires conseil aux affaires étrangères baf la formé mais il n'y a pas de ça ne répond pas au marché mo makoté ola mo mako be fait mununa sisa ame ka mo kala no le bolla kala no métier kala donc aller à famba no boray afena ga nyamugo mbe district kono na be fo mako le directeur de l'emploi et de la formation professionnelle anya ale fene wuli puisque schéma directeur comme ni formation professionnelle bolla kala no bolla bara no dira merima normalement mo simanga barake bolla karab okumu kono la ni aunte donc fait no ba mbulu ko schéma o schéma fene o directeur fene bina kuma schéma o kan ni a sanjuli e juli kera jul masika ke o fene akurama ro do ndama so roma to kana me bamananga na nyu ro faraga. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Obnu meka jemu kamil lame 600. Ameka segi akande nankoma rediffusion. Aniche agalamelula. Radio Bamako 24. Ambalodan kafoni tuye gain jakte kanye uya foto ko mananyeta kanya sanga jamana malako sabati nambura ye mimbe talika protection civile ulu tola dungerngale marsikalo kle folo baraw la daw kle nanga jamana konana protection civile nyama ni asoro ye kado ka fo mi kuligoro ka fe tibire ro kone ale banye fanye angalame ka keren bla sapeur pompier mo tola ka pour que o don keren na sapeur pompier mo bi se ka service no e protection civile service yi ka kola don e dugudoma ambi baramuna ami kewale mununa pour que dugudom se ka don ambo hokum de konnana nyine journée o bena ka foko ka protection civile service ko kolo don pour que o bi se ka deme don chugomina jamana soro da bi se ka kishi donc ambo de hokum konnana afeti boraka ke ambi ala foko ala barka da nyemgo bela jelen nana ni sojadu nyinenta la ku krengreni munun kera kono nya fo na chugum na sesa ni nyine temu ireta ka laje temu ba jira ka fo ko protection civile ka kulu kanga do donc investissement chaman kera ka teme mais alsa amba nyini chaman pana ka ke alsa pour que protection civile bi seka ke protection civile basique le ka seka mo bolo fon kishi ka seka mo ni kishi gela bati ambi domine ko bi ambi ala fo ka la barkada kada nga nyemgo ere ka implication ka danga partenaire ka implication ka gela bati mais alsa domana ke alsa mo animisi ma wasa alsa amba nyini alsa doni muntura o ka seka dafa pour que alsa protection civile ko lo bi seka do anga bara yo femu yam seka nyeshi oluma hakisi ko nana ambalodan kafoni tu protection civile nyema kanye ya foto ko mina ya rabbi ala fin kado ka fo wuli ga jam mbu fesina façon nyeta la ko sobati nambura e DNCC chagada mimbe nuga bara nyestembe jago ko erema musaka olu kwani gelya munu banga jamana kona na ka songo fen fili fen olu songo koma unyema olu ye korofoli ke no ye bodale ka nyefoli ka mawi bibi na gelya mimbe jamana kona na anana musinfe angalame gelya mimbe jien kono adugo lente mo shila sanim fonna a gelya ara jien kono parce que frontière u datura yoro chamana isunu fermé la bon ni a nga jamana jatemine ibaye ka fo
anw ka da dumuni na kɛmɛ sara la 70 bɛɛ de bɛ bɔ kɔfɛ ka na an ka jamana kɔnɔ. Anw yɛrɛ ka bayɛlɛmali an ka da dumuni fɛnw na o ka dɔgɔn kosɛbɛ. O misaliya ye ka bɔ sogo jɔrɔ na ale ni tulu la. Minɛn ninnu tɔ ninnu fanba bɛɛ de bɛ bɔ kɔfɛ. Jago sariya fana dun na n'i ye fɛn sɔrɔ gɛlɛya la gouvernement ka laɲini tɛ k'a fɔ i ka a di perte la. Bon min dagalen don o de ye minɛn sɔrɔ aw kana bɛn aw minnu bɛ minɛn jago aw ka bɛn sɔngɔ la ka sɔngɔ dɔ cogo o de tɛ bɛn wali ka kɛwale dɔw kɛ kɛwale jugu min b'a to minɛn ka sɔrɔ nɔgɔya la dɔ bolo a ka sɔrɔ gɛlɛya la dɔ bolo. Minɛn ninnu gɛlɛya la ka da kun min kan parce que o de bɛ lajɛ ka sɔrɔ k'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya kɛra yala a bɛ bɛn wa gɛlɛya ka kɛ bien gɛlɛya man ka kɛ. I b'a sɔrɔ gɛlɛya kun dɔw de b'u la. N'i y'an ka bagan sogoko ta fanfɛla lajɛ depuis mankan daminɛna an ka jamana in kɔnɔna na an ka bagan fanba bɛ bɔ kɔrɔnfɛ jamana ninnu de la ka na. Minnu yɛrɛ bɛ taa sanni kɛ bagantigiw bɛ u yen duguw de la fulaw bɛ sɔrɔ n'u ka misiw bɛ o kungo kɔnɔnaw de la. Dɔw de bɛ u ka wari ta n'a fɔ u ma bagan juraw olu bɛ taa kar la ka taa bagan san ka na n'a ye ka n'a feere busew ma darali la. Semaine o semaine o tani ka segin de bɛ yen mais gɛlɛya kama o mɔgɔ caman ka nafolow minɛn'u la sira fɛ bandiw fɛ bagan sɔngɔ nana gɛlɛya darali la. A bɛ se ka taa lajɛ minnu bɛ deli ka sanni kɛ u ka kungow la misi min ni tun b'a san 50,000 o taara i jɔ sisan fo 60,000 n'a kun kan fɛn na. O gɛlɛyaw o bɛ busew kan o dogolen tɛ mɔgɔ si la o. Tulu fana n'i y'a jate minɛ anw fɛ yan nɔ tulu min bɛ dun anw fɛ yan ka caya o ye an ka usines minnu bɛ tulu bayɛlɛma kɔrikolo bayɛlɛma. CMDT ka problème salon o sababu y'a to olu ma se ka kɔrikolo sɔrɔ. Bon n'olu ma kɔrikolo sɔrɔ non seulement bagan dumuni bɛ gɛlɛya wa tulu fana tɛ sɔrɔ. Bon an bɛ tulu importer de kana min b'an bolo yan k'o dafa. Problème bɛ diɲɛ kɔnɔ tani ka segin na o fana y'o koɲɛ gɛlɛya dɔɔni. Tulu min bɛna ka na Côte d'Ivoire n'a bɛ taa ta yen nɔ o matière première fana bɛ bɔ fo Malaisie de. N'i taara ka taa diɲɛ sugu kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ o tulu fana gɛlɛyara kosɛbɛ. Donc gɛlɛya ni gɛlɛya de nana ni ɲɔgɔn ye. Bon ciment problème na ciment usine 3 de bɛ anw fɛ yan. O ciment usine n'u ka gɛlɛya kɔfɛ olu ka production tɛ an na bɔ komi Sénégal ta ka nɔgɔn u bɛ taa sanni kɛ Sénégal. Gɛlɛya mana Sénégal o sɔrɔ kuma o kuma an b'o o gɛlɛya ye. Kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ u ka transporteur tun bɛ grève la ciment tun tɛ na. Bon ni ciment tɛ na mɔgɔw b'a san gɛlɛya la ka da don n'a fɔra e min bɛ bɔrɔ kelen san i bɛ taa sɔrɔ a bɛ gɛlɛya. Bon an ye kuma ɲɔgɔnya k'o la an nana ye k'a fɔ Sénégal yɛrɛ mɔgɔw mago bɛ u ka ciment na sisan. An ka camion jɔlen bɛ usines da la u y'u ka wariw sara mais u dɛsɛlen don ka ciment fɛ. Parce que n'i ye gɛlɛya in fɛn fɛn ta k'a lajɛ i b'a ye a bɛɛ ye nin gɛlɛyaba kelen ye ni bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ a kɔlɔlɔ de ye nin. An y'a ye k'a fɔ anw bɛ buru dilan ni farine min ye usines b'an bolo minnu bɛ alikama de bayɛlɛma. Alikama dun tɛ sɛnɛ anw ka jamana kɔnɔ. O gɛlɛya daminɛna depuis mois de mars de. Gouvernement yɛrɛ ka jija de kama farine sɔngɔ ma yɛlɛ parce que depuis mois de mars 2020 prix commencera ka yɛlɛ marché international la. Mais comme an ka usines ninnu u bɛ stock kɛ i b'a ye stylobaw b'u ka yɔrɔ la u bɛ alikama san caman san k'a mara. O renouveler kuma de la u taara alikama sɔrɔ a da gɛlɛya la. Bi na alikama bɛ taa san diɲɛ yɔrɔ min na ka na sugu min na ka na alikama yɛrɛ bɛ ka dɔgɔya yen nɔ. C'est vrai buru feerelaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ boulangeries ni livrairies mais an bɛ min fɔ olu ɲɛna dɔrɔn u ka to jamana ɲɛmɔgɔw kɔ. Fɛɛrɛ de bɛ ka ɲini fɛɛrɛ min bɛ se k'a to buru yɛrɛ dunni bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. An y'o fɛɛrɛw tigɛ k'a lajɛ hali an bɛ se ka alikama mugu ni sɛnɛfɛn wɛrɛw ɲagami ɲɔgɔn na walasa ka kɛ buru ye i n'a fɔ maɲɔ kaba ninnu o bɛ se ka kɛ mais bi na kaba yɛrɛ sɔngɔ ka gɛlɛn ni alikama ye yɛrɛ parce que o sababu fana bɔra jumɛn na o bɛɛ ye CMDT ka kɔlɔlɔ kelen ye parce que ni kɔɔri bɛ sɛnɛ kaba bɛ sɔrɔ bon ɲinan kaba fana gɛlɛyalen don parce que ni CMDT ma baara kɛ san o san i b'a ye sɛnɛfɛn si tɛ nafa sɔrɔ. Dekun min bɛ yen mɔgɔ ka dekun ladilannen tɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a y'a ɲini minisiri ninnu fɛ u k'u jija cogo bɛɛ la pour que nin sɔngɔ ninnu bɛ se ka se hakɛ dɔ la. An b'a lɔn k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na nɔgɔya bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ yarabi ala k'o sabati ka ɲɛsin an ka jamana n'an bɔra yen Sirikiba Konate an ka jamana kɔnɔ maa dɔnnen don kɔlɔnjɛbakaw ka député tun don assemblée min n'i y'a sɔrɔ ni jamana kuni kɔrɔtatɔla ye o dulon o député tun don ORTM n'i y'o sɔrɔ an ka faso jabaranin so ye a kumasoba a y'o ɲɛmaya kɛ ka minisiriyaw k'an ka jamana kɔnɔ na ale tun minɛnen bɛ k'a kɛ kasoladen ye
o minɛni senfɛ Seriva Konate kalo 4 ani tile 20 munyango a tilala ka labilala ka yira ka fɔ k'a nɔ tɛ ko la o kɛra Kɔlɔnjɛba n'a lamini bolo nisɔndiya ko ba ye yaasa ka pɛrɛtigɛ da an ka taa Kɔlɔnjɛba dɛ nin waati na an balimakɛ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e jɔni. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Traoré n ye radio baarakɛla ye Kɔlɔnjɛba. Mahamadu Traoré dɔgɔ fɔrɔɲɛ tɛmɛnen ye kunnafoni sɔrɔ Seriva Konate n'o tun ye Kɔlɔnjɛbakaw ka député wasabulon min cira n'o député tun don a minɛnen tun bɛ a bilala yalima a ko kɛra cogo di. Abulaye an bɛ fɔlɔ ka e yɛrɛ fo i ka kunnafoni jɛlen dili la. Seriva Konate ale tun ye wasaden ye Kɔlɔnjɛba mara tɔgɔ la. Bulon cilen sɛbɛ dɔw donna k'a yira k'a fɔ ko a ɲɔ minɛna k'a sababu kɛ nafoloko dɔw ye k'a to ORTM ɲɛmɔgɔya la. Pôle économique mɔgɔw y'a weleli kɔfɛ a labanna ka déféré ka taa kaso la. Min ye an ka Mali kiiritigɛlaw ye n'o y'an ka kiiritigɛso maaw ye kalo 4 ani tile 20 kɔfɛ u y'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ. Sɛgɛsɛgɛliw jaabi bɛɛ lajɛlen nana laban jumɛn na o ye k'a fɔ ɲangili bere min tun taara ka ɲɛsin a ma a ɲɔma ye a la bi a ɲɔma ye a la sini o siratigɛ la alamisa tɛmɛlen u y'a kanabila ka taa a ka denbaya la. Seriva Konate alamisa don a ka bilali kɛra cogo di Kɔlɔnjɛbakaw bolo. Alamisa don depuis kibaruyaw carila k'an wele k'a fɔ an ye waati min na k'a fɔ min ye an ka député n'o ye Seriva Konate a labilara a kɛra nisɔndiya ye Kɔlɔnjɛba dugu 200 ani kɔ a dugu ka dɔgɔ min ma ɲɛnajɛ kɛ a don kelen bɛɛ a dugu ka dɔgɔ a dugusɛjɛ juma mun bɛ yen k'a fɔ ko dugu min ma ɲɛnajɛ kɛ o dugu tɛ yen bɛɛ y'i ka nisɔndiya yira k'a yira k'a fɔ an ka député bilara a diyara an ye kojugu. Seriva Konate a bɛnna k'a sɔrɔ Kɔlɔnjɛba mara kun ye danaya d'a ka député minɛ kɔnɔ n'a fɔra ko a kɛla ka kaso kɛ wasabilenw cilen yalima Kɔlɔnjɛba lamini ma a bɛ se ka sigi k'a fɔ ko a ye nin minɛni min kɛ o tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye don nataw la ka ɲɛsin a ma wa hali bi Kɔlɔnjɛbakaw labɛnnen bɛ bi n'a fɔra ko kalata bɛ yen ka se ka danaya d'a kan bilen wa. Abulaye dana manjugu kɛsɔn ye de ye baasi ye janfa manjugu mɛ ka to janfaraw de ye baasi ye ka beere ko kɛra don min na Kɔlɔnjɛba cercle cɛ n'a muso bɛɛ y'i sigi k'i hakili jabɔ k'a fɔ hali ni Seriva Konate ma bɔ yanni élection cɛ an b'a ta k'a kɛ député ye k'a to yen wa nin kɛlen kɔfɛ nin ye danaya tɔ de sɛmɛtiya k'a kurakuraya hali sini Kɔlɔnjɛba dugu 200 ni kɔ a bɛɛ sigilen b'a kan k'a fɔ kalata mana se Seriva Konate Dawuda Musa Kɔnɛ o ye anw ka cɛbɔ ye hali sini maraden bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ o kɛ nin ti foyi bɔ kanu na an bɛɛ sigilen b'o k'ali sini kumakan laban n bɛ fɔlɔ ka Mali kiiritigɛlaw fo n'o y'an ka magistraw ye k'u fo u ka baara kɛcogo ɲuman na jɛlenya ni tiɲɛ ni tilennenya ani laadiriya la an bɛ Mali justice fo furancɛlaw fanga an b'u fɛnɛ fɔ n'u ka gouvernement bɛɛ an ka sugunɛdon n'o y'an ka vocal ye an b'olu fɛnɛ fo vraiment an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka foli belebele kuncɛ k'a di Kɔlɔnjɛba cercle a dugu 200 ani kɔ u ka hɔrɔnya n'u ka laadiriya n'u ka kankelentigiya la. An balada k'a fɔ nin tun ye Mamadu Traoré kan ye ka bɔ Kɔlɔnjɛba a y'a fɔ cogo min na min ka dɔn ka fɔ an ka jamana kɔnɔ fɛn caman bɛ yen n'u dangɛnɛmayara a bɛ kɛ sababu ye ne ka maaw lafiya kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnɛ fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a dangɛnɛmalen tɛ fɛɛrɛ ka tigɛ ka se k'a dangɛnɛma sanko maaw k'a dɔn u bɔra yɔrɔ min na u bɛ taa yɔrɔ min na ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kulu min n'a wele ko Berscor olu kɔni ka dɔn k'a fɔ kulu ye minnu bɛ yen n'u ye fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka kalan dɔw de fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ kan ka ɲɛsin jadiwala tigilamaw minnu bɛ gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin maaw ma fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ o la a ɲɛmaa ye Yusufu Jalo ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bi an bɛ labɛn dɔ de kɛnɛ kan kalan dɔ de kɛnɛ kan an b'a fɔ o ma ko formation maintenant kalan in bɛ boli min kan o de ye ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka ban cogoya jumɛn na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kasara ye ani fana ni mɔgɔ mako bɛ yɛlɛma nɔfɛ i b'a kɛ ni fɛɛrɛ jumɛn ye ka sɔrɔ o fana ma kɛ ni farinya walew ye. Donc plaidoyer ani gestion de conflit an b'o formation de kɛnɛ kan tile 3 formation de don an ye wele bila sifinnakaw ma minnu ye jeunes ye u bɛ bɔ cakɛda camanw na u bɛ kulu camanw na dɔw ka baara ye kunnafonidi ye bɔlɔlɔw sanfɛ minnu ye blogueurs ye dɔw fana ka baara ye u sifinɲɔgɔnw sigidaw kɔnɔ olu dɛmɛni ye i n'a fɔ u tɔgɔla tɔnw ɲɛmɔgɔw ani fana dɔw fana ye fanga ɲini tɔnw min ye parti politiques ye olu ɲɛmɔgɔw ye sifinnakaw la ni kɛnɛ ninnu bɛɛ ye kɛnɛw ye yɔrɔ min na ni fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka na surtout sifinnakaw cɛ donc ni o ɲɛmɔgɔw lakalanna ka ɲɛ u bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ni ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka sabati cogoya min na jamana kɔnɔ ani sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnya la. An b'a lɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na Jalo
ya rabbi ala ka basigi di benyonya ko sabatangere na balele nyonje nambura ye URD politique tonye ambalana ka fo mimbe ni asoro jamana inkona na ni asoro politique ton koroba do ma do nana fara ukan communiste kona no ibon kamara yoro worona ye o sefe mi maître de mbay kata se munu yara fara ko buka ni so yira angulame président ay cesir munke ton kono ay cesir munke jamana kono o kera sababu ye ka togo man chamandi anga ton no ya so président nyena e centre clé de sur le no ancha anga 600 président ko fe anga na ke cesir jara fly wala sa tombe sega jilwa tombe sega niye misaliya mun kanga an blabi ka an tege di nyoma anga furu dabla anga nyoma mine nyoma jogo anga nyeshi avenir ma shini ne kuma fɛn caman ye politique la a bɛ komi n ye politique daminɛ kura de n kuma fɛn caman ye mais n bɛ k'a ye sisan communiste mɔgɔw o y'a yira n na ko an ka parti dɔ de bɛ fara a kan don o don a bɛ barika ka taa fɛ an b'a dɔn fana min kɛra communiste la a bɛna kɛ section bɛɛ la an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maaw kan u y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛta o bɛ bɔ sira fɛ ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra ye ni kulu ye ka hakilila dɔw fara sen kan musomaninw ko k'a dɔn bi ka den kɛrɛfɛ ta ka ɲɛ suma k'o kɛlɛ musomaninw jɔyɔrɔ b'u la dencɛ bi kalan yɔrɔ min na denmuso kan ka kala ye ka se ka fɛɛrɛ tigɛ minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ muso ni du ni denbaya ka taa u tɛgɛ di meleke min ka dɔn ka fɔ UNICEF la ka wulikajɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ na ka se ka musow ka hakɛw denmisɛnninw tɔɲɔ bi ta ka ɲɛ suma u yɛrɛ ka fɔcogo la ka se k'olu bali o kɛmɛ fara ɲɔgɔn kan ba ye bi ni ka se k'u ka munumunu talo ka ani banako min bɛ senna bi fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na yaasa k'o période d'a ma u ye fara ɲɔgɔn kɛ yirimajɔkaw fɛ yen o baaraw bɛ senna a kɛnɛ kan sira dɔw sɔrɔ olu filɛ Moulay Kamara ka bɔ Bakariba Bugu la CVD7 fara ɲɔgɔn na coronavirus bana ko ni u y'an wele k'an ka na ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u k'an sensibiliser o kow la a diyara n ye bi a diyara n ye sini parce que a bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la ne nin kɛra sababu ye k'a ban o de ka d'an ye bana in na cɛsiri de b'a kunbɛn n'o tɛ fura t'a la min bɛ fɔ ko o tɔgɔtɔ ko waleya n tɔgɔ Bubakari Sare n sigilen don Yirimajɔ bɛɛ bɛ n wele Jeli Sare alhamdulillah n bɛ nin kɛnɛ in kan yan nɔ an ka chef de quartier ka cikan sera n ma k'a yira n na k'a fɔ u b'a fɛ ka ko dɔw labɛn dugu kɔnɔ min bɛ se ka na ni fɛn caman ye a fɔlɔfɔlɔ o de ye diɲɛlama bana jugu min bɛ an kun kan an bɛ se ka kisi a ma cogo di an denw an musow o bɔlen kɔfɛ fɛn min ye den musomaninw ka kalanko ye dɔw bɛ den musomanin bɔ kalan na k'u b'a don furu la k'a sɔrɔ la a ma se furu yɛrɛ o fana kɔlɔlɔ min b'o fana na an ye faamuya dɔ fana sɔrɔ la a sabanan o ye denmisɛnninw ka nɛgɛkɔrɔsigi diɲɛ ko o ko hakɛ de b'a la hali ji n'i y'a min k'a dépasser a bɛ se k'i kɛlɛ o nɛgɛkɔrɔsigi min y'o ye ni o b'an fɛ an ka jamana in kɔnɔ Mali in kɔnɔ yan dɔ b'a kɛ k'a dépasser kɔlɔlɔ b'o la a bɛ se ka bange gɛlɛya muso bolo kuma a bɛ se ka bana wɛrɛ créer ka se a ma o ye k'a kɛ k'a dépasser nka n'i y'a kɛ k'a bɛrɛbɛn k'a bɛn hakɛ la a bɛ se ka den ka ɲɛnamaya yɛrɛ lafiya a bolo diinɛ yɛrɛ sira kan diɲɛ fɛn o fɛn n'i y'a kɛ k'a damatɛmɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la an ye faamuya minnu sɔrɔ baara in daminɛ na fɔlɔ o de ye ninnu ye ka ɲini ala fɛ yarabi an ma baara in ala k'a taa ɲɛ an ka jamana in ala k'a basigi ka jamana kɔnɔdenw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ a o tɛ o de kan salala mahamadu ne y'aw balimamuso maram jara kajatu ka mara ye n bɛ baara kɛ yirimajɔ dɔgɔtɔrɔso la n bɛ wele ko aja ne ye sayi faamu ye n bɛ pezelikɛyɔrɔ la ani jiginniso kɔnɔ fɛn caman bɛ kɛnɛ in kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ musomaninw ka nɛgɛkɔrɔsigi b'a la kɔlɔlɔ min b'a la jiginniyɔrɔ la anw ka baara ye jiginni ye anw de b'a caman dɔn mɔgɔ caman b'a kɛ u t'a kɔlɔlɔ dɔn fo ni muso nana furu ka na gasigɛ sɔrɔ jiginniyɔrɔ la kɔlɔlɔ baden b'a la a filanan ka musomaninw bɔ ekɔli la k'u furu joona furu ka ɲi mɛ ne musomanin furula ka sɔrɔ a ma san 18 sɔrɔ an b'a fɔ k'a ka musoya minɛnw ma dafa o ye jiginniyɔrɔ ye den tɛmɛsira n'o y'a sɔrɔ o ma kɔgɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman kɛ a dɔw ka den sɔrɔ bɛ se ka dabila pewu ala k'an kisi a dɔw ɲɛgɛnɛbɔ bana bɛ se k'u minɛ ani banakɔta banaw n'o dun kɛra o i bɔlen ye musoya la a laban yɛrɛ ye saya ye ala k'an kisi o ma a bɛ se k'o bɛɛ lase mɔgɔ ma an kɔni ka baara in kun y'o de ka nɛgɛkɔrɔsigi a bɛ se ka dabila cogoya min na o ladilikan de bɛ ne bolo k'a fɔ n ba ni n balimamuso ala ka faamuyali ɲuman d'an ma. ne tɔgɔ ye Usman Boli ne yɛrɛ ye denmisɛnninw ka tɔn ɲɛmaa min bɛ sigida la yan nɔ fɛn yɛrɛ bama mɛn fɛn min kan kosɛbɛ o ye banako min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan kunnafoni minnu dira an ma min bɛ se ka an tanga bana in ma ani ka taa se fana musomaninw ka kalanko a ti bala cogo min na
an ka duw kɔnɔ k'a lajɛ ka mɔgɔ sensibiliser o bolo ma an ka se k'a lajɛ cɛmani fara musomani ka bɛɛ ni kalan ka kan a tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko nin de ye den cɛmani ye o ka kalan kɛ den musomani ka to mansa kɔrɔ kuma bɛɛ baaraw la k'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ se ka kalan kɛ ka se ka kɛ don dɔ jɔyɔrɔbatigi ye ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la ka taa se mansaw yɛrɛw ma o kɔfɛ fana an sensibilisera ka taa sira wɛrɛ kan a bɛ hakɛto musomaninw ka nɛgɛkɔrɔsigi kɔlɔlɔ min b'a la bi laada kɔrɔ do tiɲɛ do mais sisan ta in bɛ ka kɛ cogo min na a kɛn bɛ dantɛmɛ parce que kɔlɔlɔ min b'a la o ka jugu ka sago a bɛ mago min ɲɛ kan. An balona k'a fɔ ni tun ye sira dɔw y'a kɛnɛ kan ka wulikajɔ kɛ musow k'u ni y'a kɛ u ka kan o y'a kunba ye u ka wulikajɔ kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kɔnɔ fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ye n'o bɛ jamanadenw ka maleli kalan ɲɔgɔn na ka se ka bɛɛ ka hakɛ ni k'o tɔgɔtɔ ala k'o hakililaw ni k'o sabati n'an bɔra yan n bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun b'i bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taa Gana jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa nana Akufo Addo ale kɔni kɛra maa fɔlɔ ye ni biɲɛ ginna a la coronavirus bana kunbɛlan fura don kɛrɛnkɛrɛnla diɲɛsɛbɛnna tɔma Nations Unies ka fura ɲinilen bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ko COVAX ale kɔni fura de don Gana jamana kɛra jamana fɔlɔ ye arabadenw fura cunna jamana min kɔnɔna na ni diɲɛsɛbɛnna tɔma Nations Unies ka nin fura ɲinilen COVAX a bɛna bisimila minɛ Gana jamana kɔnɔna na a boloci baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna ka ban a yɛrɛ la k'a fɔ ko coronavirus bana bɛ maa min na Gana jamana kɔnɔ maa 84 maa 23 ko coronavirus bana bolo la bi na a kɛra maa musa ta ye maa 100 ani maa 7 bɔ ɲɔgɔn don n'an bɔra an bɛ taa Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔna na wa kunnafonidilan bɛ yen n'a wele Julde Jalo ntɛnɛn mars kalo tile fɔlɔ ale kɔni minɛ ani k'a datugu ni kunnafonidilan min filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla dɔ a yira la k'a fɔ ko tariku dɔ b'an ŋana fɛnɛ don Laginɛ jamana kɔnɔna na a ka kɔsa in na kunnafoni dɔw a na kɛ ko ma taa Laginɛ Konakiri jamana ɲɛmaa Alpha Conté jimi sira fɛ n'o de kɛra sababu n'a minɛna ka kɛ kasoladen ye a ka solona dɔ la n'o y'a ka avocat ye o y'a yira k'a fɔ ko nin kunnafonidilan min kɔni minɛnen filɛ k'a datugu ko nin kɛra sariya sɔsɔ de kɔnɔna na ko n'i ye kunnafonidilan yɛrɛ ta k'a lajɛ ka dangari kɛ a ka baaraw la a ka kunnafonidi yɛrɛ siraw kɔnɔna na ko sariya kɔnɔna na ko man ka kɛ nin y'a ka solona donna ka kuma ye n'an bɔra an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna lakɔli karamɔgɔw ka lafasalikɛla ɲɛmaaw olu kɔni ye laseli kɛ ntɛnɛn mars kalo tile fɔlɔ k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna baarabila kɔni boloda ka kɛ nka maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko fanga sinamatɔ ɲɛmaa min welelen don bɔgɔ jɛninen kan ka sababuya kɛ ko musolaka dɔ wulila ka se bɔgɔ jɛninen kan dogidogilikɛla dɔ n'u ka dɔnda kɔni kan hɔrɔnyalen don digidigili nasiraw fɛ k'i kolotuguda bɛ digidigini k'a dimi sama ka bɔ a la k'o dɔ wulila ka se bɔgɔ jɛninen kan k'u ka ɲɛmaa binna a kan k'a ye bagabagali yɛrɛ ta ka ɲɛsin a ma ni marifa ye ko kalankaramɔgɔ kɔni k'u ka baarabila kɔni ɲɛsinnen don o ma nka kalankaramɔgɔ ninnu yɛrɛ laseli kan k'a yira k'a fɔ k'olu ka tɔndenw kɔni ko nin waati laban na k'u bɛ ka minɛ ka datugu ko de kɛra sababu k'olu kɔni ye baarabila kɔni boloda ka kɛ n'an bɔra yen an bɛ taa diɲɛsɛbɛn naani jɛkuluba min ɲɛsinnen bɛ jagoko ma Organisation mondiale du commerce o ɲɛmaa kura ni Nizera jamanaden dɔ don Ngozi Okonjo-Iweala ntɛnɛn mars kalo tile fɔlɔ ni musolaka kofɔlen kɔni a kɔni sera Organisation mondiale du commerce soba kɔni kɔnɔna na yaasa a bɛna se ka baaraw sigi sen kan cogo min na a kan ka danga naani minnu ɲini wa fo ka taa se a kan ka ani maaw kan ka doroge ɲɔgɔn na cogo min na ka falen falen kɛ kuma la a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni musolaka in kɔni ye farafinna maa fɔlɔ de ye ka kɛ nin soba in ɲɛmaa ye ni musolaka in yɛrɛ a si bɛ taa san 60 bɔ ɲɔgɔn la an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka balali nɔgɔya min ka dɔn ka fɔ bi n bɛ sangabura la n ka kɔɲɔmuso n'i y'a sɔrɔ o ye an ka kɔɲɔmuso ye an mɔmuso Jɛnɛbu Tabure kunungo Masa Ramani ale wele an ka kɔɲɔmuso min n'o y'an ka selakatala ye an bɛ dugawu de k'a ye ala ka barabara nɔgɔya fatura ka si to sanji 70 ani sanji 6 la janajaw kɛra dɔgɔfiri dugu bɛ wele ko K12 o b'a yira k'a fɔ ko n bɛ muso ntanya na bi o tuma ala ka barabara nɔgɔya ye. Information, sensibilisation.